Manden che ani manden muso muru ni kramo so ne doso awunu be manden kono ana awunu be manden koka kuma kile kana balabaha sidan den tro yiri jugu fere to le den tro yiri jugu la do tani blenga guru ble fabrique a danki se danti suba to mo bamana wali ni ka bla jele fo emission jel baba si sugo amana dami aw from family na ka bla jele fo munu ye commentaire ke munu ye fo li ke kerna law partager li kala la mel kala amaw befu alhamdulillah rabbil alamin selakum meleku na jaraba denina abin gaba frappe bi amena kuma John kan ode Rosie c'est-à-dire amena kuma Rosie ka bagarbugu ka Rosie et Rosie nana avec ko do jateme kuma ka gelen ko kuma ko munyenye kuma ko kale foto ko kuma ko munyi tien kuma ko kale foto donc kuma de be mogo do ardina la kuma de be mogo do jahannama ay mine aba mina aba kono ma mina borada Rosie nana mali be do ba ale shibe yoromna kuma maganga klala ale shibe yoromna na kuma klala la kana kase ka kuma gla akana kase ka kuma ay mali be do ba ale shibe yoromna mais selakum meleku de jara badini da ay ngaba fraku abo jatemne beba do video ke ka video ke mali kono Facebook ka video ke ne bala côté ni video kala jo tanwo ta sheikh ya yene la ni ma yene la ya ye muno ya yene de la mais be frango ko video kala temo me kumane mais madilika fongo mali be la kala to mali be naloma malien nyengo de malien nyengo de malien hasidi de itene ka video tita kiba kuma sura la ati soni drone be video batane so video batan ne ka video kele soni aboso mais ne ma delika mali be doba mo shiti se ko video ko ne ko malien nyenwe malien hasidi de malien mai malien ka juguni ya famawa parce que muna kuma don do be kuma don me o te kodo do ere be kodo o te kuma don donc kodo ni kuma don no o nyon soro ila ifli mandi kuma wani ifli la ka se ka ire retrouver Rosie mu kenni abe kodo jatemene Rosie nana folo foi kunte ibe ka fanga defaniko Rosie nana folo foi kunte fo transition mai Rosie na kunkera de Rosie mana ko vie chera o bloku de o do ala sa Rosie nana de ko transition mai donc transition mai Rosie kumbo de fort mo fa sorlation mai Rosie kumbo de fort transition Rosie kumbe transition de critiquer Rosie kumika ibeka fanga de défense Rosie kumbe coup d'état de contrôle donc comme abola maintenant embarco nanake maintenant embarco kele anka Rosie kumbe ka transition de critiquer Rosie nanako tout est cher donc parce que embarco kera ale ma doko gelea mubanga embarco de nananoy mais gelea mu kumanka embarco be anga jamana munga fon fait akume san songo muna o ya sura be san dafe jamana bela o songo kelena malita kun jigino no ni betay
mais ale ye o gɛlɛya in mun bɛ anw kan ale y'o de ta ka na n'o de ko vie est chère tout est cher a ka vie est chère daminɛ n'o de fɛ transition critiqueli de kun i y'a faamu a ka vie est chère daminɛna de mɔgɔw k'a yira kɔkanmɔgɔw la gɛlɛya de bɛ an ka transition bɛ ka nkalon tigɛ Asimu bɛ ka nkalon tigɛ a ka ministres bɛ ka nkalon tigɛ a défendbagaw bɛ ka nkalon tigɛ donc a kun nana n'o de ye o sen fɛ minnu bɛ yen n'olu fana kun tɛ transition fɛ u t'a dɔn u bɛna se ka mun fɔ walasa mɔgɔw ka ban transition na maintenant sisan u bɛɛ y'a ta ko vie est chère u si kun tɛ embargo fɔ o de la ani Arasa nana ka wele a ka plateau kan parce que vie est chère i kun bɛ se k'o dɔrɔn de ta k'o fɔ pour que mɔgɔw ka se ka ban transition ye mais u kun tɛ embargo ko fɔ u kun t'a yira embargo de bɛ anw fɛ diɲɛ bɛɛ ka gɛlɛ Ukraine kɛlɛ la mais embargo farala Mali ta kan donc fɛnw kan ka gɛlɛya Mali la ka tɛmɛ jamana tɔw kan u y'a faamu u ma miiri o si la donc aw ka se ka Rose faamuya n'a ye Rose y'a to o la ka na ko ale ka kɛlɛ ye o vie moins cher ko ye Rose yɛrɛ ka tila ka na kɛ commerçant ye tuguni est-ce que a daminɛ finiw de tun bɛ yira est-ce que a daminɛ samara de tun bɛ yira est-ce que e ko vie ko e y'i ta daminɛ ko kɔngɔ bɛ mɔgɔw la e yɛrɛ nana samara feere o jamana kan e y'i ta daminɛ i y'a faamuya wa ko fɛn bɛɛ ka gɛlɛn e yɛrɛ tilala ka na kɛ fɛn feerela ye i bɛ fɛn min feere n'i ka tɔnɔ t'a la i b'a feere de donc i y'a faamuya wa aw ka se ka Rose faamuya quoi i y'o faamuya donc Rose ninnu ye mɔgɔ dɔw ye aw ka se k'u faamuya ka u nacogo dɔn parce que n'i mɔgɔ ɲinɛna jujɔn kɔ i laban ko b'i kamana quoi Rose ninnu nana ten mais o si tɛ problème n'a nan'i to la nenini sɔrɔla mun fɛ o de ye mugubani ye malidenw ka tiɲɛ fɔ an ɲɛna wɔlɔfɔw ta tɛ mugubani ye dɛ parce que ko mugubani publicité man kan ka kɛ est-ce que mugubani ye wɔlɔfɔw de ta ye non est-ce que mugubani ye wɔlɔfɔw de ka kan ye non est-ce que wɔlɔfɔw b'a fɔ ko mugubani non muguba o ye kan jumɛn ye o ye Mandenka kan de depuis Sunjataw tile a bɛ wele o y'a sɔrɔ Sénégal tɛ yen jango i k'a fɔ k'i bɛna kɛ wɔlɔfɔkan ye jamana in bɛɛ kun jɛlen don kan kelen de la o de ye Maninka kan ye n'i y'a faamuya yanni Maninka kan ka bɔ kan mun tun bɛ yen ni jamana bɛɛ jɛlen don la o ye marakakan ye mugubani yɛrɛ ye marakakan de ye fɔlɔ bon fɛn dɔ bɛ se ka k'an bɛɛ jɛ mais an t'u wele tɔgɔ kelen na wɔlɔfɔkan na mugubani tɛ yen wɔlɔfɔw bɛ mugubani wele de ko caya mais est-ce que malidenw b'a wele ko caya est-ce que a jara est-ce que wɔlɔfɔw de y'a créé non i y'o faamuya wa a donni jara olu hali civilisation nalen k'a kɛ culture ye parce que olu yɛrɛ fana tun ye Manden de maintenant maliyɛnw b'a wele ko mugubani est-ce que a tɛ don Mali burusi kɔnɔ est-ce que a tɛ don Kayi burusi kɔnɔna la hali sini est-ce que a tɛ don Sikaso burusi kɔnɔ hali sini est-ce que a tɛ don Kidali burusi kɔnɔ hali sini est-ce que a tɛ don Segu burusi kɔnɔ hali sini mais wɔlɔfɔ i bɛ fɛ ka mun de fɔ a b'i ɲɛna ko ni mugubani publicité kɛra k'o ye Sénégalais ka fɛn dɔ de publicité kɛlen Rose tɛ foyi dɔn bilahi tala ye lagalagatɔ dajibɔ de bilahi a ka haramu e tɛ foyi dɔn hali n'i ye kumatɔ i b'a dɔn e tɛ fɛn dɔn e tɛmɛtɔ mɔgɔw bɛ weleli mun kɛ ka photo ta a bɛ ɲɛna k'u b'o kɛ de ko parce que mɔgɔw b'o kɛ de a ka dɔn k'u ni lagalagatɔ musokɔrɔba ye photo ta mɔgɔw b'o kɛ de a ka dɔn k'u ni dajibɔ musokɔrɔba ye photo ta mɔgɔw b'o kɛ de a ka dɔn k'u ni hinɛ bɔnɛ musokɔrɔba in ye photo ta mɔgɔw b'o kɛ de walasa e ye yɛlɛko fɛn de ye mɔgɔw bolo mais naloma ni jama korila naloma na dɔrɔn naloma bolo k'o ye ale ka sankɔrɔta de ye Rose e ye lagalagatɔ bilahi talahi e ye naloma de wallahi e cɛ ni muso t'a bolo bilahi a ka muso wɛrɛ ta parce que e ye lagalagatɔ dajibɔ de i si bɛ yɔrɔ min na e ye lagalagatɔ de i ye Mali bɛɛ neni i ye mɔgɔ mun neni Mali bɛɛ maliyɛn i ba ye maliyɛn i fa ye maliyɛn i cɛ fa maliyɛn don i cɛ ba maliyɛn don a bɛ yan e cɛ n b'a dɔn yan n b'a ka so yɔrɔ dɔn yan wa n b'a fa dɔn ka tɛmɛ ale yɛrɛ kan musojugu furu de bɛ mɔgɔ se ko bɛɛ ma i y'a faamuya bilahi i cɛ fa mɔgɔ b'a tɔgɔ dɔn k'a dɔn k'a den dɔ ye furu i b'a dɔn ko kunangoya ye den sɔrɔ sinon bɛɛ b'a dɔn i t'u furu ɲɔgɔn ye i t'u furu ɲɔgɔn ye bilahi Rose ne bala ko ten bilahi talahi i cɛ fa bilahi n'a kun ye sɔrɔ den bɛɛ ɲininka mɔgɔ b'a dɔn bɛɛ ɲininka n'a denmuso dɔ kun kɛra bilahi a kun b'a fa
I cɛ kelen t'a den o. I ma deli ka mɔgɔ si ye ka den dɔ ka kibaruya fɔ. I ma mɔgɔ si ye ka den dɔ tɔgɔ fɔ. I ma mɔgɔ si ye ka denw tɛ yɛrɛ yira kɛ u tɛ dabaya kɛ u tɛ dabadenya kɛ. U fa fana bɛ ten. Mais n t'a dɔn I cɛ n t'a dɔn vraiment n t'a dɔn sababu n t'a dɔn c'est à dire ne t'a dɔn kunangoya mun y'a sɔrɔ I furu la. I y'a faamu ma dɔn fɛn o fɛn y'a sɔrɔ I furu la wallahi billahi parce que e sigilen bɛ musokɔrɔba ka na jamana bɛɛ nin jamana bɛɛ kuma fɛ jamana bɛɛ parce que caméra jɔlen b'i la jamana bɛɛ I ma miiri fa la I ma miiri ba la I ma miiri cɛkɔrɔba la I ma miiri musokɔrɔba la I ma miiri diinɛ la I ma miiri I y'o faamuya wa kɔrɔlen na ka sina ka jamana bɛɛ I si bɛ yɔrɔ min na mais I bɛ ka fanga f'i kana ɲinɛ dɛ I tɛ kɛ héros ni fanga la parce que ni fanga contre de ye kɛ vidéo kɛla ye ni fanga contre de ye kɛ vidéo kɛla ye I y'a faamu Asimu fanga bini o de ye kɛ vidéo kɛla ye Asimu fanga dangali o de ye kɛ vidéo kɛla ye Asimu fanga I y'a faamu Karimu fanga defani Karimu ka fanga defani Karimu muso defani Karimu defani I bɛ ka fanga defani o de ye do vidéo kɛla donc e b'u k'u défend John ka Asimu I tɛ na I yɛrɛ kɛ fanga ye mɔgɔ ye mais a tɛ la o kɛwale people mɔgɔw ne bala ko tɛ bɛɛ b'a dɔn depuis ni trophée ko in daminɛna bɛɛ b'a dɔn ko ni trophée foyi ma k'a ɲɛ kan kɛwale people bɛɛ b'a dɔn a ma k'a ɲɛ kan kɛwale people mɔgɔw ka fɛn kelen mun yɛrɛ ɲɛna o kɛra lefu ni kasa ye sinon a tɔ si bɛɛ b'a dɔn bɛɛ b'a dɔn aw kelen tɛ Mali kɔnɔ aw kelen tɛ enquête kɛ aw kelen tɛ Mali kɔnɔ aw kelen tɛ célèbre dɔn mɔgɔw bɛ mun fɛ aw kelen t'a dɔn aw ta in bɛɛ b'a dɔn ko galon wa bɛɛ b'a dɔn ko kɛwale people ka trophée bɛɛ b'a dɔn k'a dili a ma k'a ɲɛ kan bɛɛ b'a dɔn k'a voté ma k'a ɲɛ kan bɛɛ b'a dɔn k'a élection ma k'a ɲɛ kan bɛɛ b'a dɔn k'a mɔgɔ ta ma k'a ɲɛ kan bɛɛ b'a dɔn ko kɛwale people mɔgɔw y'u diyaɲɛ ko de kɛ ne bala ko to vidéo kɛla tɛ Mali kuru kara bɛɛ k'i bɛ ne n'a jɔ Mali kɔnɔ k'i bɛ micro territoire yɛrɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ k'i b'a bila ne a cɛ tɛ ni transition défend ko do o cɛ tɛ diɲɛ na mun ma ne sɔrɔ transition défend na tɛ a tɛ bɛɛ taara ka na ne bɛ nɔ de la transition u nana ka mun sɔrɔ a nɔ la I y'a faamuya wa ka mun sɔrɔ a nɔ la mun taara kaso la depuis u m'a kɛ u k'a kɛ ne do transition mais bɛɛ b'a dɔn k'aw ka ko bɛɛ nkalon ye kɛwale people ne bala ko tɛ a ka trophée Mali trophée ko tɛ bɛɛ b'a dɔn ni mun ye mun ye anw b'o de fɔ yɔrɔ anw kɔni na anw mago tɛ trophée la mais aw ka foyi ma ɲɛ a bɛɛ bloqué aw de taara ni rose aw bɛ se ka taa rose ta ko femme les plus influencées aw n'aw fa n'aw ba cɛ Mali kuru kara bɛɛ femme les plus influencées an ka tiɲɛ fɔ fantanw ka femme les plus influencées malidenw ka femme les plus influencées fantanw ka ɲɛji cɛ Mali ɲɛji cɛli Mali dɛmɛni Mali kɔnɔ muso mun dɔnnen don femme les plus influencées ne bala ko ten a bɛɛ ni Ala ni kira cɛ bilahi tala la Asimu muso tɛ Batulu Ɲangi aw b'a dɔn pɛrɛ aw b'a dɔn pɛrɛ femme le plus influencée actuellement Mali kɔnɔ Batulu do Batulu do a diyaraw ye Batulu do a ma diyaw ye Batulu do femme le plus influencée a diyara journaliste ye Batulu do a ma diya journaliste ye Batulu do a diyara critique-kɛla ye Batulu do a ma diya critique-kɛla ye Batulu do a diyara ɲɛwo ye Batulu do a ma diya ɲɛwo ye Batulu do a diyara kɔkamɔgɔ ye Batulu do a ma diya kɔkamɔgɔ ye Batulu do n'a y'aw diya a ka trophée bɛɛ ɲimi aw tɛ minnu fana ta bɛna di u k'a ɲimi n'a bɛ di Batulu ma a ka di Batulu ma ni mun t'a di Batulu ma femme le plus influencée Mali kuru kara bɛɛ actuellement Batulu do a ye dɛmɛ min kɛ mɔgɔ si ma kɛ a ye fantanw ɲɛji cɛli min kɛ maa si ma kɛ a ye fantanw hinɛni min kɛ maa si ma kɛ a ye nafa min se fantanw ma maa si ma kɛ ɲina cɛ m'a kɛ muso m'a kɛ Batulu Ɲangi do bilahi talayi aw bɛ taa ni muso aw bɛ taa olu dɔw t'u ka fantan dɛmɛ na k'olu dɔw t'u ka nafoloji la k'olu dɔw t'u ka pɔnjɔ la k'olu dɔw t'u ka sirajɔ la k'olu dɔw t'u ka dɔgɔtɔrɔso la ko i y'a faamuya wa k'olu dɔw to o fasoden baara ɲumanya la ka taa mɔgɔ wɛrɛ ta k'o kɛra femme les plus influencées ye ko parce que k'aw ka trophée kelen den ko Mali quoi aw b'a ɲɛna k'an tɛ ko dɔn yan ko kɛwale people yɛrɛ y'an ka kan yan kɛwale people o ye mun ye aw bɛ k'a di Américains de ma wa a t'aw jɔ an ka dɔn yan a san kelen n'a nɔ ka
k'a sɔrɔ la an b'an ka tan fila la Arasa était l'homme le plus influencé o wagati la mais n'aw y'a di Buba Fane ma o wagati la parce que o tun bɛ fanga de kɔ donc aw ta ye natabadenya de ye aw ta ye natabadenya de ye aw tɛ tiɲɛ fɔ n'aw ye tiɲɛ fɔ hali ni ne Bala ko n ko m'aw critiquer dɔ b'a fɔ non tiɲɛ de don an bɛɛ ye maliyɛn denw de ye an bɛɛ bɛ Mali kibaruya kalama an bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ kɛwale pipale a ye mun kɛ i y'o faamu aw de bɛ ka nin aw de ye Rose bila mɔgɔw la aw n'aw fa n'aw ba cɛ aw yɛrɛ b'a dɔn Rose ni Batuli jɔnni b'olu da influence la Batuli ɲang jɔnni b'olu da Waraba Batulu jɔnni b'olu da a ye pɔn mun jɔ Rose pɔn tɛ hali Rose bɛ se ka sukaro carton jɔ a yɛrɛ ye aw kana mɔgɔw décourager u ka ɲumanya la wa aw ta y'aw ka trophée n'aw ka trophée n'aw b'a di aw b'a di n'aw t'a di mais n'aw nana ni Mali tɔgɔ ye k'aw bɛ namaradenya k'a la namaradenya bɛ fɔ aw ɲɛna aw t'aw jɔ an ka dɔ mɛn yan vous nous emmerdez wa aw b'a dɔn a ye ne wele ne kun ko n t'a la n ko non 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 n ko mais aw ko non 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 a don ta a bɔ tan ni parce que ne b'a dɔn trophée 10 sera voté la wa ni voté bɛ don trophée 10 la cogo di e de ta y'i ka trophée i bɛ fɛ k'a di mɔgɔw ma mɔgɔ wɛrɛ bɛ voté o la mun na mɔgɔ wɛrɛ voté o la mun na i tɛ lagalagatɔ i tɛ daji bɔ ye mun bɛ mun ɲɛ i b'o dɔn mun bɛ bɛn ɲɛ n'i y'a d'o ma o ka domaine kɔnɔ mɔgɔ si tɛ se k'i sɔsɔ aw t'aw jɔ an ka dɔ mɛn an tɛ trophée tigiw dɔn trophée tigiw tɛ yan i bɛ mɔgɔ de concurrencer i ta ye tiɲɛ ye ni mun ta ye aw ta ye tiɲɛ de ye wa kɛwale people tɛ o bâtard sauté people de don people aw t'aw jɔ an ka dɔ mɛn Rose i ye mun kɛ Rose i ye mun kɛ i ye nantankolondenya de kɛ i ye Bakaribugu bɛɛ kumasulu i fa kumasulu i ba kumasulu i ye jamana kumasulu Rose yɛrɛ yira bɛ kɛ a tɛ kɛ tan e musokɔrɔba i m'i sigilen ne m'a fɔ forme kolon den da ye ɲamaku ye n'i ye ɲamaku ta k'a jɔ i ma ya i bɛ i ko ɲamaku i m'i ye i ko barikon datigɛ i falen i ko sankulo bɔrɔ i dafalen jiginnen de don i ko sankulo bɔrɔ bilayi talayi i y'a faamuya wa i m'i ya i dalen don i ko naloman belebele jamanjan kaburu ka fa ka jigin tu nous emmerdes i ye bɛɛ dɔgɔya jamana kelen jamana kelen kuru kara bɛɛ i y'a bɛɛ dɔgɔya i y'o faamuya donc an tɛ se k'i jaabi o manamana ko sugu ninnu na an t'o to o ka tolen o parce que sɛlɛku mɛlɛku de jar'i la caméra de ma ku i fɛ yɛrɛ yira denya mun kun b'i la ka kɔrɔ a b'i ɲɛna sisan bɛɛ b'i k'i lajɛ a b'i ɲɛna bɛɛ b'i fɛ n'i ko maliyɛnw ka voté jamana kɔnɔ muso lagalagatɔ tali la ni mɔgɔ mɔgɔ votera n'a ye tigi ye tɔgɔ fɔ bɛɛ bɛ jo d'a ma e ɲinɛna i nakun quoi n'e nana Asimu fanga contre de la Rose e nana Asimu fanga contre de la i bɛ ka mɔgɔ de Ibrahim Karim muso ka sakitala kɔrɔ de Karim muso ka nadaga kɔrɔ de Karim muso ka nantankolon kɔrɔ de Karim muso ka najini kɔrɔ de Karim muso ka portefeuille kɔrɔ de bɛɛ b'a kalama Mali kuru kara bɛɛ mobili ni mun dir'i ma Karim muso a dira i y'a faamu o furulen de Karim de dɔwɛrɛ d'o ma o tun y'a d'i ma bɛɛ b'i dɔn i y'a faamu i ka dabarabadenya in na bɛɛ b'i dɔn depuis i ka dɔgɔ i b'i yɛrɛ fɔ dunanw de yan i dɔgɔmuso ɲininka n'anw tun bɛ foire kɛ ɲɔgɔn fɛ o ala ka lahara sɔn suma ye dɔgɔmuso ye a n'an ye foire baden kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ yen n'an tɛ dɔn yan ne Bala Afina ko ne b'i dɔn bilayi talayi halisa ne bɛ k'i to yen de i dɔgɔmuso ala ka hinɛ a la i y'a faamu a den fa ne b'i to o dɔrɔn de kama ne b'i to o dɔrɔn de kama bilahi talayi ne b'i to yen tijo de kama sinon ne bi i yɛrɛ b'a dɔn ko ne b'i dɔn i m'a fɔ ko videokɛlaw ye nini i tɛ se k'a fɔ ko ne ta ye nkalon ye i kɔrɔkɛ a kun bɛ joint min ne ɲɛna bilayi talayi Gorky ka yɔrɔ la i y'a faamu parking na ala ka lahara sɔn suma i kɔrɔkɛ ye ne b'i dɔn de ne b'i dɔn bilayi i mana kule i t'a fɔ k'i tɛgɛ tɛ di cɛ ma mais n ko ye ɲinan de e tɛgɛ tɛ di cɛ ma n ko ye sisan de e tɛgɛ tɛ di cɛ ma n ko y'i furulen de an kan t'o ma o musokɔrɔba mana fɔ k'a tɛgɛ tɛ di cɛ ma ko mun e bɛ n'i yɛrɛ fɔ sisan dɛ hali ne k'i bɛ tɛgɛ di cɛ ma cɛ jumɛn b'e tɛgɛ minɛ sisan ni cɛ min ye tɛgɛ minɛ sisan i t'a dɔn k'o bɛna kuma sɛbɛn wɛrɛ de f'e ɲɛna kanu de don wa sisan de ko don wa depuis hirondelle b'a 12 la i bɛ se k'a fɔ e tɛgɛ tɛ di cɛ ma depuis an bɛ taa sokurusiyɛnna na i bɛ se k'a fɔ k'e tɛgɛ tɛ di cɛ ma depuis marron ninnu bɛ boli e bɛ se k'a fɔ k'e tɛgɛ tɛ di cɛ ma depuis marron ninnu bɛ boli i y'a faamuya wa depuis wagati nin ka wagati e bɛ se k'a fɔ k'e tɛgɛ tɛ di cɛ ma Sherami ninnu ka wagati e tɛgɛ tɛ di cɛ ma Gumujan Kandara ka Gumujan ka wagati e tɛgɛ tɛ di cɛ ma Excellence Butani b'a ku la e n'i fa ni ba cɛ o wagati e tɛgɛ tɛ di cɛ ma
ah awa jigila ka petit par déjà cruche la eta di chama bayine bananinga bayine ya fa ko fa wulunno o ba so eta di chama ni bi yera fo dunan diwni ibi yera fo onya ibi yera fo oni i bo ki eta di chama wakatla irondel konona na wa so eta di chama eni fani bacho wa so eta di chama endu ga barne mungu endu ga dongo yorone mungu flene yani ka frakata jonna natraji e fabi la etre kunte di chema mumi ki fo abi na ko to beti i paron ki fo mumi ki fo o yi fo baga de mbi doni mbi doy bendo etre di chema fam de sablu mun kra kulubro do aso etre di chema kuma ikingolo de chana ni sige muso kele muso korobai ne traité di chema ya famia wa bonjour ne tate kamelentke etap se kamelentke bi se kamelera tke san et c'est la camélétique et c'est la toucher le gros les camélétiques donc il faut que ni mo yi bonya iki yere bonya oziba isigile no iko banangu iko ku ibi yere bonya ibi ko citerni 43 ml barab ya fa citerni baran 43 ml ibi to iklinali d'abord ibi sigi dabaraba ni kuma bafoni jama doyala yo fa e rebe kuma to na nie muso ba koro kuma to te bamana ngote ibo to furwa daba be fila ya fa kuma nye foni daba ya tekli e dabarabani e ebi yi yera fo dunawni non ne bi donc Mali kono mobili munga koroni Mali mobili be fa ku meta voté 22 la ya fa ma construit en 1822 okun jolo no kuma na depo wakati ne bido bi yera fo dunawni iti yera fo awni le ibi yera fo dunawni suno ontere idumina ni yere billahi be bonna ibina ni yere itiga toki kana no kuma de antegete di chema ifurule ne ko wo yeko yani ga furu de enyina le no de ko i korobale ma wolo wi i korobale ma wolo i korobale ma furu ya famawa donc adoy do ma de be yo fama iba do ki do ma de be. Tu es trop vilain, je suis vilain. Dili Popsi, tu es trop vilain. Ouais, je suis vilain, mais ça m'a pas empêché ça m'a pas empêché de lâcher ta mère. Ça m'a pas empêché de lâcher ta mère. Dili Popsi. Donc, comment est-ce Rosi bi yera bonya na ijai fana ka ta fra Ivoire on kai anga refusé bébé Côte d'Ivoire inana Côte d'Ivoire mun tara Côte d'Ivoire ka tout refusé inana luka kele de la sera livré le nore kana nyina ina kungore itena kai na fo e nana vie cher ki to la non i ka vie cher Rose anana asimu fanga critiquer le kama parce que anga fanga bi ganya otena o den ka kai na fo ame nyogon fere ateno donné. Ok, ateno donné. Amba be kalama. Fen febi kana keren ka amba be kalama. Billahi ne bala de côté Brahma Soumano. Jelu Brahma Soumano kuma nyena. Ini ne kelela ni ko ine la. Ne afiena de. Ni ka ibeka fanga toy. Ni ka na asimu fanga nofe. Brahma Soumano ika kuma nyena. Mais en kele kun mena fo jama sinon enne de jera ka do ɲɔgɔn fɛ enne de tara ya fama wa Afrika bulu la ɲɔgɔn fɛ o kran fla be boko folo itile e Brahma Soumano anne mais kele foi tanche foni ne ko de ngika ibeka fanga toy ika na transition no fɛ inana biya usarao ira ayo ni ka here bo la ika dame bo la jeli ani hor jatigi ke bebe tien fo be iya ibia inana anyana i kuma ko kele anyana mais amanyene ma de anyana yere de ma anyana edi folo ma anyana jiliya de ma anyana faso de ma anyana baso de ma asorola ka nyere ma asoro ka nyene ma Brahma Soumano ma fobi parce que ne yo de kuma bena fodo abe san nani bobi ibado ameni kelela inana usarao parce que jiliya mana foi kama foni
cɛfarin sɔrɔla cɛfarin mun sera ka wuli k'a jɔ masakɛ mana se ka wuli k'a jɔ k'a kɔgɔ da juguw kɔgɔ la ni jeliw ma wuli jeliw kɛra ɲamaden ni masakɛ wulila k'a kɔgɔ da y'o fa juguw kɔgɔ la jamana ye ni jeliw ma wuli bilahi jeliya tiɲɛna funɛya tiɲɛna garankaya tiɲɛna ne tun bɛ nin de nɔfɛ ni jeliw sera ka n'a banna jeliw kɛra hɔrɔn ye ne nin tɛ tiɲɛ fɔ de don mais jeli minnu nana fana alhamdulilayi ka jeli bɛɛ fo minnu fana kun nana depuis kuma jan n'an ma se k'u tɔgɔw fɔ k'u fo minnu bannen don ka na u ka na an tɛ kɛ foyi ye jeliw kɔ Burama Sumano k'i fo k'i barikada i ka kuma ɲɛna mais i bɛ ka fanga kɛlɛ nin de la e kun bannen don o de ma o fana bɛ f'i ye i bɛ ka fanga kɛlɛla nin de kama bi m'a kɛlɛ kɛ i kun banna parce que i kun bɛ i bɛ ka fanga kɔ donc n'i nana fana i bɛ fo k'i barikada mais i ye banni min kɛ o bɛ f'i ye sinon anw b'a dɔn prɛ ko ninnu ka ɲi a mɛnna aw de kun t'a dɔn aw tun b'a dɔn prɛ fana aw kun bɛ ka mun kɔnɔ aw kun bɛ ka mun kɔnɔ depuis IBK ka premier tour bɛɛ b'a dɔn k'a man ɲi aw jeliw aw bɛɛ farala ɲɔgɔn kan i y'a faamu ka tila ka taa IBK dɛmɛ tuguni i y'o fɔ a deuxième tour fana na et a ka deuxième élection fana na aw bɛɛ b'a dɔn ko premier kun man ɲi aw bɛɛ b'a dɔn ko fantanw kun bɛ tasuma kan aw bɛɛ b'a dɔn ko ji kun tɛ yen aw bɛɛ b'a dɔn ko worobinɛ kun tɛ yen aw bɛɛ b'a dɔn ko surasiya kun tɛ yen aw bɛɛ b'a dɔn ko jamana kun cilen don aw bɛɛ b'a dɔn aw bɛɛ ye karimu ni sungurubaw ye plage la aw bɛɛ b'a dɔn ko surasiya kun bɛ cogo min na aw jeliw mais a m'aw si empêché ka taa campagne k'a ye a ma Naɲini empêché k'a kɛ a ma Burama Sumano empêché k'a kɛ a ma Babani Kɔnɛ empêché k'a kɛ a ma Ablaye Jabate a ma empêché k'a kɛ i y'o faamuya wa a ma Sar tɔ ninnu a m'u si empêché mais n'aw nana fana an b'a fɔ aw ɲɛna alhamdulilayi o de ka d'an ye mais aw ye banni min kɛ o fana bɛ fɔ aw ye one love à vous tous ne de ye Bala ye mais alhamdulilayi rabbil alamina bɛɛ ka jɛ ka Burama Sumano fo a ka kuma ɲɛna mais Burama Sumano ka bɔli baliya o fana kun tɛ foyi ye i y'o faamuya wa o kun ye ɲarelakaw de ni ɲarelakaw ka famille ma bɔ Marija Ɲare ka famille ma bɔ ale kun tɛ bɔ n'olu ma olu de kun ma tugu fanga kɔ fɔlɔ donc nin b'a yira alhamdulilayi ko Bamakɔkaw tugura Asimu fanga kɔ parce que ni Burama Sumano nana o kɔrɔ Marija Ɲare ka famille nana sinon Turelakaw olu kun nana koyi mais olu fana kun mana fo Burama Ture ko kɛlɛ mankan u ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ olu fa dɔ bɛ yen o kun bɛ wari ba minɛ k'a dun foyi kun tɛ bɔ Burama Ture fagako la donc olu yɛrɛ dama fɔra ɲɔgɔn kɔ olu fana nana o de kama Burama Ture ko avancera donc olu ni ɲarelakaw tɛ ɲɔgɔn ka kan fɔ ɲarelakaw tile kelen m'u da don IBK gɛnni ko la Marija Ɲare ka famille tile kelen m'i da don a la a cɛkɔrɔba si mi impliqué la IBK fanga la u ye campagne kɛ ko kelen k'a kɛ ko fila hali ni IBK su wuli olu kun b'a jamana d'a ma tuguni donc o de kama Burama Sumano kun ma na maintenant sa IBK ala y'a miniji dɔgɔya a ka parti cira i y'a faamu parti kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ kan ka jɔ n'u ka wariko olu bɛɛ bolila diyagoya de aw bɛ na hali n'aw ma na jamana bɛ ka avancer o de kama aw bɛɛ nana ne Bala bɛ n ta fɔ piyan n kun tɛ ci n da tɛ fara parce que n b'a dɔn n bɛ ka mun fɔ tiɲɛ de don one love à vous tous Kana Bala Ba ne première partie à maintenant